Dans un quartier urbain animé, la vie suit son cours. Mais derrière chaque action se cache un choix entre vigilance et négligence. Fatou, ouvrière dans le BTP. Elle lance des travaux d'extension sans prévenir EDMSA. Résultat, un câble coupé et tout un quartier privé d'électricité. Fatou, c'est la négligence, celle qui coûte cher à elle comme aux autres. Là-bas, voici Mamadou, chauffeur de taxi. En manœuvrant, il percute un poteau électrique. Il ne fuit pas. Il alerte immédiatement le centre d'appel des DMSA. Grâce à son geste responsable, un accident plus grave est évité. Mamadou, c'est le citoyen exemplaire. Celui qui agit pour la sécurité de tous. Mais tout le monde ne fait pas ce choix. Issa, il fait semblant de travailler. En réalité, il vandalise les coffrets électriques, arrache des câbles pour les revendre. Face aux installations électriques, chaque geste compte. Ne soyons pas comme Fatou ou Issa. Soyons comme Mamadou. Vous êtes une entreprise? Avant d'engager tous travaux de creusement, veuillez contacter les services de EDMSA pour ne pas endommager les installations souterraines. Citoyennes, citoyens, signalez tout acte suspect, accident ou cas de vandalisme sur le réseau électrique, y compris au niveau des poteaux, en appelant le 36 077 ou à l'agence EDMSA la plus proche. Merci de votre collaboration. Filɛbaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn. Bi ye juma ye mai kalo tile 16 san 2025 an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Ko Ala k'an ka juma hɛrɛ caya, Ala k'an ka batokɛlenw bɛɛ lajɛlen minɛ, Ala ka hinɛ an ka taabaw la. U y'an kɔ kiti min na Ala k'o nɔgɔya, n'u bɛ taa jɛma Ala k'o nɔgɔya, Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ. Keba Jalo, sɔgɔmada in na an ka babu bɛna tali kɛ min na, salon ko sanji ye nali min kɛ an ka jamana kɔnɔ, maa 95 gouvernement ka jate la, o de ni tora waleya in senfɛ. Ji a kɛra gɛlɛya yɔrɔ min na kosɛbɛ, o ye Woyowoyankɔ ye Bamakɔ yan, ani Sabalibugu kurani n'o filɛ nin ye pont 3nan kɛrɛfɛ. Baaraw bɛ sen na ye. Premier ministre kunun ko ale taara dɔw nun don, dɔw kun daminɛna, an n'an da don la. AES douaniw olu farala ɲɔgɔn kan ka lajɛ kɛ min ye inspecteur général de douane Amadu Konate ni ale yɛrɛ ye an fanfɛ bolo farafina ani diɲɛ kɔnɔna douane ɲɛmaa danga ye, ko baaraw kun bɛ ale bolo, nka kunun ko baaraw kun cɛra, laɲini minnu kɛra sa u bɛna fɛɛrɛw sigi cogo min na, baara tun bɛ kɛ ni CEDEAO ka baarakɛminɛn min ye, k'o bila min ye AES mɔgɔw ye, u yɛrɛ bɛ se k'u yɛrɛ tɔgɔlata sigi cogo min ka baara kɛ douane 3 in ka hukumu kɔnɔna na. Partout ciliko hukumu kɔnɔna na, ministre min bɛ chiffres ka ko kunna, ale ye Bamakɔ chiffres wele ka laseli kɛ u ye. Ministre min bɛ premier ministre Nakakɔrɔla la n'o bɛ ko in kunna, o fana tun b'a kɛnɛ kan n'o ye Mamani Nasire ye. Moti jɛgɛ sugu u b'a fɔ ma ko Digi Keba, ko tasuma taara n'a bɛɛ lajɛlen ye, tiɲɛni barika bonyana kojugu, an na tila k'an da don la. Sifinso ka denmisɛnw kalan an ka tabiyaw la, ale fana baaraw kurumokarala kunungo, ɲanajɛ so min bɛ Bamakɔ NSUB kɔnɔna na n'a bɛ wele ko tɔgɔ da n'o Kari Danbelela, baaraw kɛra ye, ministre 3 ko kɛra olu ɲɛna. Seko Buwarɛ bɛna taama ka taa Segu sini, kɔrɛ la donsara t'a la, ni maa min b'a fɛ ka Seko Buwarɛ bɔko 2nan lajɛ, i bɛ se ka i senfa ka taa Segukaw fɛ yen, min ye kɔrɛ la fufu do donsara foyi t'a la sini nɛgɛ kanɲɛ 20 waati.
Premier ministre sɔgɔmada in na ale ka baara bɛna na boloda cogo di taabolo segi min b'a bolo ani musaka min kan ka don a la kɛba o bɛna na ɲɛfɔ kibaruyaw y'a yira min ye Ben le Cerveau ye a teriw n'a limanaw k'u y'a bɔ kɛɲɔrɔbakaw fɛ yen k'a bila ka taa jɔ i la kasobon na an b'a fɔ sa ko ala k'a ɲuman bɔ nin ko in bɛɛ lajɛlen na k'a ɲuman segin an ma a tun bɛ faso baara min na a bɛ se ka o kɛ cogo min na hali bi ni ye Adama Ben jɛra Ben le Cerveau ye an ka miiriya ɲuman bɛ ka taa a fan fɛ nin waati ninnu na waati minnu kɛlen don waati gɛlɛman ye a yɛrɛ bolo nka a ka limaniya fɛn o fɛn bɛ mana daminɛ a bɛ ban don dɔ la sɔgɔmada in na nin y'an donkan ye sɔɔni sisan an bɛna n'a bɛɛ lajɛlen walawala mɛ kalo tile 16. Keba ko ni kunu ma to maa min kɔnɔ bi tɛ t'i kɔnɔ Mali bi Mali tɛ dɛ Mali don caman Mali don Mali cɛbaw caman de tɛmɛna Mali kɔnɔna na an tɛna sɛgɛn an tɛna ɲinɛ minnu ka tariku bɔli la ka kɛ n'u u ka soma yɛlɛmali ye maaw bɛ se cogo min na k'u dɔn kura minnu bɛ yen ka fara kɔrɔlenw kan min ye a la belebelew la belebele ye keba bi sɔgɔmada in na ale ka soma yɛlɛmali o san 48 ye bi ye an ko jɔnni Modibo Keita ale min bangera Bamakɔ kura yan juin kalo tile 4 san 1915 san n'a fatura mɛ kalo tile 6 san 1977 san k'a to kaso la Jikɔrɔni ni Parakaw fɛ n'o ye Kampala maaw ye a kun b'olu bolo Modibo Keita ye politiki maa ye Mali jamanakuntigiya a y'a kɛ san 1960 ka na fori san 1968 na bɛrɛbɛrɛli tɔn min bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko Union Soudanaise RDA keba anw b'a fɔ ma ko yɛrɛja o ɲɛmaaba kun ye a ye sabula kabini Mamadu Konate soma yɛlɛma na président ya jɔyɔrɔ bɔra ye Modibo kun ye secrétaire général de ye keba Modibo Keita ale bɛ maaw fɛ maa minnu tun ko sa ko farafinna ka kelenya k'o baara sigi sen kan o bɛ se ka lawaleya cogo min o de la irisiw tɔgɔkɔrɔ min bɛ yen n'o ye Union Soviétique ye keba maanifin k'i ta k'i don bɛrɛ la Modibo Keita ale y'o baara kɛ kuntilenna min tun bɛ a la yaasa a ka se ka ɲɛ sɔrɔ a ka baara la farafinna an fɛ yan a ma da a kelen ma keba a waati Egypte jamana ɲɛmaa n'o ye Gamal Abdel Nasser ye ale min yɛrɛ ye Hôtel de l'Amitié jɔ ka di Mali ma fu sabilila ye e kun t'o kalama Hôtel de l'Amitié dira ma de e ma ye ko Amitié Hôtel de l'Amitié Egypte de y'a jɔ ka di Mali ma o fara i ka dɔn dɔw ka sɔgɔma min ɲɛsinnen don ORTM ma kɔni nka an t'a dɔn bisa wa an ta tɛ bisa an tɛ se k'o fɔ dɛ sabula an t'a ko tɔ ɲɛdɔn nin waati in na Modibo ye société minnu ni baarakɛyɔrɔ minnu jɔ kɛba u y'u da bɛɛ kan k'a bɛɛ ci k'a ban tayi kelen tɛ yen bi Egyptekaw ka Gamal Abdel Nasser Nkwame Nkrumah ka bɔ Ganakaw fɛ yen Ahmed Ben Bella Algérie ani Nehru Indikaw fɛ yen Modibo ni ninnu de tun ye kuntilenna kelen ye politiki faamu cogo la sɔrɔ ka kɛ jamanadenw ta ye bɛɛ jɛ o ka kɛ donba la nka min ye Modibo Keita ye yɛrɛma hɔrɔnya tale Mali fɛ a nana degun sɔrɔ musaka n'o ye an tɔgɔla wari ye kabi a y'o sigi tubabu ye fiɲɛ tigɛ a la kɛba fan bɛɛ lajɛlen fɛ maaw lawulila ya k'olu bila k'a ka fanga k'a lagosi ka waleyaw sigi sen kan min bɛna ni fɔnkɔɲɔgɔnkɔ ye jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ Modibo Keita yɛrɛ k'a kɛ maa ye maa min n'a fɔ maa mango don fo ka taa se a ka fanga dafirili ma Novembre kalo tile 19 san 1968 san kɛba maa mun y'a bin u y'a minɛ k'a bɔ Bamakɔ pewu ka taa bila min ye Kidalikaw fɛ kaso la n'i taara Kidali kɛba
ta for lajɛ ka moribo ka so lajɛ a tun bɛ si so min kɔnɔ i ka taa yen lajɛ i bɛ masaya segin ala ma n'o y'a sɔrɔ maa tun bɛ maa bila nin de kɔnɔ k'o ye kaso ye i ka taa i ka t'i ɲɛ d'a kan moribo fatura Bamakɔ yan k'a to kaso la Kampala la mai kalo tile 16 san 1977 o san 48 ye bi ye hakilina jigi an bɛ taasi bila o kɛnɛ fana ka keba Modibo Keyita n y'a f'i ɲɛna cogo min a bangena juin kalo tile 4 san 1915 Bamakɔ kura yan n'o ye Bamakɔ kin belebeleba ye a waati Mali tun bɛ wele ko Sudan a fa o ye Daba Keyita ye min ye a ba ye o ye Atuma Kamara ye maninkaw do keba Modibo k'a daminɛ san 1925 la 1931 a y'a ka duguma kalanw kɛ Bamakɔ kɔnɔ yan o bɔlen kɔ sa min ye sanayɛlɛ kalanso ye n'o ye duguma kalan sinsinyɔrɔ ye kalanso min bɛ yan n'a kun tɔgɔ ye ko Terrasoni Fougère bibi na n'an b'a wele ko lycée Askia a taara kalan k'o kɔnɔ kalan daminɛ yen san 1931 san min ye Modibo Keyita ye san 1934 o ekɔliso in a y'o baara kɛ sanayɛlɛ kalanso min bɛ yen nansaralakaw fɛ n'o tun sigilen no Dakar keba n'a b'a fɔ ma ko William Point Modibo Keyita a taara ka taa kalan tɔ kɛ yen san 1934 Gorekaw fɛ Senegal n y'a f'i ɲɛna ya keba n ko maa o maa n'i tun ye kalan kɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ i bɛ kɛ ekɔli karamɔgɔ de Modibo Keyita kabi a taara William Point la tubabu sɔmina k'a yira ɲɔgɔn na han k'e pourtant k'aw ɲɛ b'a la petini min nana ka bɔ Sudan a kasi ka gɛlɛ dɛ an ka kow man d'a ye wa a ka daliya gɛlɛnw b'a bolo n'i ye fɛn fɛn fɔ a ye a b'a kɔ kari ka fɛn wɛrɛ yir'i min ye farafinw ka taabolo n'u ka taasiraw ye k'a baara ta a ye cɛnin kɔlɔsi keba y'u t'o la Modibo kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmakɛ ye ni kalandenw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan a ka kuru tɛmɛna bɛɛ lajɛlen ta kan o la sa san 1960 san 1936 san keba a b'a fɔ min ma ko instituteur ekɔli karamɔgɔ a taara ka kɛ o ye n y'a f'i ɲɛna o hali Konate yɛrɛ Konate taalen o ekɔli kelen n'a ye keba a tilara dɔrɔn a ye bɛɛ dan dɔrɔn ko on sont enseignants keba tubabu de nana enseignant tiɲɛ yan fo k'a don caciriw la ka ekɔli karamɔgɔ kɛ i ko fɛn fu ka dabɔ a la k'a kɛ i ko c'est-à-dire ni a fɔra ekɔli karamɔgɔ dɔrɔn i k'a ye dɔrɔn k'a fɔ ko mɔgɔ min tɛ da la k'a lagosi k'a mangoya k'a tɔgɔ tiɲɛ k'a danbe n'a fɛn bɛɛ bɔ a la n'o tɛ fɔlɔ n'i tɛ ten kan i tɛ se ka kɛ ekɔli karamɔgɔ ye Modibo tilalen o kalan na a nana Bamakɔ yan min ye kalan kunfɔlɔw ye a y'o kɛ Bamakɔ n'a lamini togodaw la keba o bɔlen kɔ ye u y'a bila ka taa Sikaso ani Tunbutu san 1939 min ye Amba Mariam Traoré a y'o furu wa keba ani Mariam de ye politiki kɛlɛ caman kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka taa se a ka soma yɛlɛmali ma Modibo yɛrɛ kabini a ncinini kabini a bɛ funanŋɛniya la kabini kalanko bɛ ka ɲɛ a bolo a yi tɛna ka ti i kari Mamadu Konate ka tɔn na ten a bɛ fɔ masa ko min ye association maa kalannen minnu bɛ Sudan kɔnɔna na a donn'o la o tɔn in a tilara ka yɛlɛma ka kɛ Sudan ye n'o ye foyer du Sudan ye Modibo y'i cɛsiri Konate kɛrɛfɛ Konate b'a kalan a bɛ fɛnw ɲɛfɔ a ye a bɛ durusili kɛ hakili ka di a t'i ɲinɛ cɛkɔrɔba ka fɛnmisɛn fɛn fɛn bɛ yen a kɛlen don k'a bɛɛ lajɛlen matarafa wa o la sa min ye danaya o taara ka d'a kan ko keba seko ni dɔnko an fɛ yan k'a ko matarafa a y'o jɛkulu sigi san 1937 min ye Daniel Wɛnzɛn Kulubali ye a n'o jɛra koyi ka se ka syndicat k'o sigi ten ekɔli karamɔgɔw tɔgɔ la farafinna an fanfɛ bolo fɛ minnu bɛ nansarakan fɔ min ye o kɔfɛ a taara Konate kɛlen k'a ka parti sigi n'o ye Bloc Soudanais ye a donna o parti kɔnɔna na min ye san 1943 san Modibo Keyita ni Jean-Marie Kone keba bi ko ma journaliste ya da koyi Leydi Kenedugu u y'o sigi don o don o kɔnɔna na u tun bɛ taa tugu tubabuw la ni sɛbɛnni ye don dɔ la de tubabuw
uko ko abana ta on ma kala ne munu me on da do ne do ma munu me sebe ni do bubu bulu da ro lu da do ne do nga munu me kan sebe lu kala no ga tama ngane ante nunu yoro nyini ke ba tora so murbodo mi nye beda William Pointy aledo tuabu ko ga mila kolosi ka te tuabu ga tabolo fe ate frafinga ke jonya to ko la fieu ko murwo keta indo wa mi jamariye anoga teri ano jamari ko anoga teri asinsina lady kenedugu yi uyo sigi senga murwo keta politique ko ta nasra fe kabini jie keleba flana bana adona jekulu la sa jekulu mi no Union Soudanaise RDA bolo fara mi no bora Rassemblement Démocratique du Peuple Africain na no RDA belebele ba ere samba kele keme kononto ani bina ni woro san ajatira saka foko mamindo ke ba le ko ni ngara ngwara da ba de kui abe ngwara da to awula to abe ngwara da ulati wa ma chama ya ka fosa koma katika gele u ya bla ka sola to awu français mbo kalama wa konate de i fasa flo fana na ha parce que asoro konate fana ale fana ka bana be ka senge ibalo ni tara député affaire nous abe tai mbe me ka morbu bele amena keba samba kele keme konondon bina ni woro kata se samba kele ni keme konondon bina ni segima uye morbu ta ka ke surangau uluka conseil général mi ni o joro sur la fe Bamako ni kati kalata kele o hukumu konnana o kofe sa miye samba kele keme konondon bisabani saba morbu keta uyata ka ke conseiller min sigilen no français re togola yasa ka sega mamunu be binu ulu me Bamako ni kati konnana kulu joro fali barake novembre kalo tle muga ani woro samba kele keme konondon biduru ni woro miye Bamako maire ataraka ke oye o kofe keba ataraka ke député fana ye ibara wati député ya bara bitake français de o ya soro malima yerema horon ya ta folo ni kera député dro bita député ya bara ke français morwo keta ayo ke koy français ka 4e république keba e bara ke ola o ya ta sa chien flabe akara secrétaire d'état ina fo ministre joro 4e république konna français secrétaire d'état fana mamunu nyesino no français ka o baro ka ko mamunu me no anti nunu e anu Guadeloupe nu bavulma ko outre-mer uya tafana ka ke au secrétaire d'état yi o kofe sa amse ka fo ka damine juin kalot le temps ani wolonvla la kana bla me kalot le novembre kalot le woro la samba kredi keme kononto ani bidru wolonvla morbo yo barake morbo akara secrétaire d'état yi présidentiel la koy présidence mi no conseil de gouvernement o konnana yi mamunu ba don sa olu ya ira ka fo novembre kalot le temps ani segi samba keleni keme kononton ani biduru ni wolonvla kana bla me kalot le temps ani nani samba keleni keme kononton ani biduru ni segi san ayoke mi ye morwo keta ye ale re koni sira ka se soro kalata mi yere no oya wasa kosebe oya to sa ayirala ka fo mi ye constituante no sigira senga ya saka sega Mali Sénégal Haute Volta ani Dahomey kulu ke fédération yi keba o kera yoromi Haute Volta ni Dahomey sama ka wala totra Mali ani Sénégali o gouvernement fana yano ka sigi keba o mano ga de juin kalo tle muga samba kele keme kononto ani biworo uye moribu taka ke premier ministre ye fédération groupe hukumu konnana fédération sa eko Mali no Soudan français ani Sénégal ou fla drone ba kono nga o fédération fana tla ga ci mi ye 22 septembre 1960 moribu keta ale malika yerma horoya ko fo katla tuni ka baro sigi senga na tinyogon chama maman Alassane Mbola bare ma bokumu nunu bela jelebo ola segu ma chama me anulu baraka nyanve keba moribu keta kera minye ma minyere kono kungo de tuabu koni ayi o ka jonya juru te sigi awna u ya bla terrain kono terrain non stop ka damine Sénégal ana no femo bela jire ko terrain ana jo gar kelena ko fo Bamako sura sudo tuma ka logo chaka ke terrain ono ka wuli kana nae ado moribu kumbeli ya Bamako kumina chiu fédération Chili le 20 août donc anano la
lycée min filɛ nin n'a b'a fɔ ma lycée technique Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kuma fɔra o de kɔnɔna na o y'a sɔrɔ parti n'o ye RDA ye ale n'a tɔndenw olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka maliden tɔw fara ɲɔgɔn kan ka se ka fanga sigi Modibo y'a ka fanga kuntilenna kɛ mun ye keba o ye socialisme ye k'a daminɛ sa octobre la san 1960 a ye baarakɛ bolodaw sigi Somiex b'o la tulu dilanyɔrɔw b'o la radio sigiyɔrɔw b'o la nin bɛɛ lajɛlen baarabaw a y'olu sigi sen kan an ka da dumunifɛnw i n'a fɔ ko an ka sukaro an ka te an ka nɔnɔ mugu ka taa se an ka nɔnɔ jimaw ma nin bɛɛ lajɛlen ka se ka bayɛlɛma an yɛrɛ fɛ yan an k'an ta bɔ a la n'i y'a san 20 Bamako Keba i bɛ taa san 20 Kidal Somiex sigikun tun y'o de ye n'i ye safunɛ kun kelen san Bamako yan 20 n'i taara Kidal o 21 don Somiex kɔnɔna na Modibo y'o kɛ yan nka a nana ye k'a fɔ Keba ni nin nana to yen n'an ma bɛlɛ kɛ nin ɲimi ɲɔ la a bɛna an ka ko feere k'an bolo tubabuw wulila k'a yira sa k'a fɔ k'a ye wari min bɔ o ma ɲɛ k'a na ni wari wɛrɛw ye k'olu fili o senkɔrɔ ka mankan wuli k'a jɔ ntayi o la sa Modibo Keyita i b'a dɔn k'a fɔ Filidabo ale terikɛ de ye Mamadu Konate ye min ye Filidabo ka tɔn ye ale ni Amadu Ndigo Modibo Keyita y'olu minɛ han a y'olu bila kaso la hali n'o y'a sɔrɔ o tun ye député a waati o la sa k'a daminɛ san 1967 san na sa mankan nana wuli don o don n'a ma fɔ milisiyɛnw ye nin kɛ a bɛ fɔ ko nin jɛkulu ye nin kɛ u y'u to de la sa Modibo yɛrɛ kɔni tɔgɔ bɛ tiɲɛ cogo min na yan a tɔgɔ bɛ tiɲɛ ten mankutu jugu bɛ ta ka d'a kan Keba u y'u to la 19 novembre Musa n'a nɔjɔnɲɛnw olu ye Modibo minɛ Kulukoro sira la a bɔtɔ Mali ale Segu yan fan fɛ tournée bannen kɔfɛ Lieutenant Musa Traoré ale Modibo ka fanga bin u y'a minɛ o la sa k'a bila ka taa Kidal a ye san 9 kɛ Kidal kasobon kɔnɔna na nka a ka minɛli yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a bɛɛ lajɛlen bɛna san 9 ma san 1968 ka na se san 1977 aw don Bamako kun bɛna ci Modibo sudonno Bamako kun bɛna ci Keba sabula mun fɔra Radio Mali mɔgɔw fɛ o ye k'a yira k'a fɔ ko min ye école karamɔgɔ kɔrɔ dɔ ko a fatura président ma d'a kan a ma ɲɛ ko nana kɛ a tɛ tugu min ye Cɛbilen Daramew ye olu de ta tugu jamana in kɔnɔna ya Keba ka wuli ka jɔ kɛ ko Modibo su tɛ se ka don ten cogo la ka baaraw wuli k'u jɔ u n'u ɲɔgɔnna caman Bamako ka denmisɛnninw fo Musa yɛrɛ jagoyara ka taa kuma télévision so b'a la radio so la a y'a sɔrɔ télévision so t'an bolo ka se ka kuma u y'a yira o de senfɛ sa ko Modibo kɔni fatura ko min ye fogofogodimi ko o de tun bɛ a la a ka janajaw olu ka sɔrɔ ka labɛn ka kɛ Amidalayi ye saledon na wa hali bi a dalen no o yɔrɔ kelen de la ye a waati sa min ye Musa Traoré ye ale yɛrɛ kɔni y'a dɔn k'a fɔ ko min kɛra manja min tun bɛ Modibo la dawula min tun bɛ Modibo la sara min tun bɛ Modibo la manja min tun b'a la ani a ka faso kanu a y'a ye k'a fɔ ko gɛlɛyara k'a ta o la sa Keba fo kana se san 1992 ma min ye Musa ka fanga binnen Alpha Omar Konare ale ye mémorial jɔ Modibo Keyita tɔgɔ la o mémorial banna pewu ka bɛn juin kalo tile 6 san 1999 ma min ye Modibo Keyita furumuso n'o ye Mariam Keyita ye ala y'ale ka kalifa minɛ a la san 2014 k'a si to san 94 na janvier kalo la sa san 2016 san Bamako pankurujigi kɛnɛ kurakurayara k'a tɔgɔ da Modibo Keyita la min ye ndulati terrain o tɔgɔ dalen no a la yɔrɔba caman bɛ yen o fana tɔgɔ dalen ka fara mémorial kan Modibo Keyita tun ye maa ye maa minnu tun ye farafinna ka kelenya o de don u sɔlɔmɛ la k'a yira k'a fɔ ko fo ka sigi sen kan baaraba minnu kɛra a bolo o sira fɛ sa o ye dɛmɛ caman ta ka don farafinna jamana caman ma min ye wulikajɔw caman kɛra a fɛ a n'a jɔnɲɔw a nana ye waati min na k'a fɔ sa ko min ye Senghor ye o y'a janfa Seku Ture Laginɛkaw ka jamanakuntigi ni Kwame Nkrumah a y'olu k'a ta ɲɔgɔn ye olu de ka sɔrɔ sa ka jɛ ka Union des États de l'Afrique de l'Ouest k'o sigi Keba o kɛra san 1963 min ye Union africaine yɛrɛ n'o ye OIA ye sɛbɛn min bɛ yen n'o b'o sigi Modibo bɛ maaw fɛ maa minnu ye o sɛbɛn in sɛbɛn ka hakilina sɔrɔ k'a baaraw kɛ Modibo ye kɛlɛbanw caman kɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ka Algérie dɛmɛ a k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta san 1962 san min ye Maroc jamanakuntigi ni Algérie jamanakuntigi ka cɛfɔ ni kan bɛ kɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ Haile Selassie ale nana o ko in na Bamako yan Keba k'a daminɛ san 1900
ani bi wɔɔrɔ ni saba ba kelen ni kɛmɛ kɔnɔntɔn ni bi wɔɔrɔ ni wɔɔrɔ min ye Modibo Keyita ye a sera ka cɛ fɔ ni kan bɛɛ don Senegali ale ni Haute Volta ni Burkina olu bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ maa min don a kun tɛ sɔn fiyewu jɔnya ma wa min ye tubabu ye a kun tɛ sɔn olu ka ko ma o de la sa min ye FLN ye ni ale ye Alizeri ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ kɛ a y'olu kɔkɔrɔma don a ma dan o ma koyi a ye sigiyɔrɔ d'u ma ka minɛnw d'u ma ka musakaw d'u ma ka tɛnburu bɔ ka musaka dɔ ta k'a di Alizeri ma a bɛ se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ kɛ cogo min na Alizeri bɛ se ka kɛ Alizeri cogo min Modibo ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ani Alizeri cɛ u bɛ se ka bɛn cogo min na Faransi ale kɔni y'a ye k'a fɔ sa ko nin ko minnu bɛ sen na u ko n'u ma fɛɛrɛ ɲini Félix Houphouët-Boigny u y'o bila Modibo la ni Modibo ko fɛn fɛn ka ɲi Houphouët-Boigny b'a fɔ k'o man ɲi ni Modibo taara fɛn fɛn na Houphouët-Boigny b'o ci ka bɔ yen ni Modibo ye ŋaniya fɛn fɛn ta Houphouët-Boigny b'a kɔ kari kɛba donc Modibo nana kɛ sa a yɛrɛ de y'i fasa ja kaki k'a ka jamana kɔnɔna lajɛ k'i jigi kɛ jamana kɔnɔdenw ye jamana baara cogo ye fo ka taa se a ka fanga dafirili ma an bɛ se ka min fɔ Modibo Keyita kɛra Mali jamanakuntigi ye k'a daminɛ 22 septembre kalo tile 22 san 1960 ka taa se novembre kalo tile 19 san 1968 a ye san 8 kalo 1 ani tile 28 a y'o de kɛ jamanakuntigiya la maa min bilara a nɔ na ni fangata ye o kɛra Musa Traoré fana ye fanga min sigi sen kan Yɔrɔ Jakite o de kɛra o gouvernement ɲɛmaa ye o kɔfɛ sa min ye Modibo Keyita ye ale yɛrɛ kun ye fanga ɲɛmaaya kɛ waati min na ani Senegal kun bɛ fédération na o daminɛna janvier kalo tile 17 ka taa bila août kalo tile 20 na san 1960 san a ye kalo 7 ani tile 3 de kɛ o ɲɛmaaya la Union Soudanaise RDA n'o o ye RDA ye k'a daminɛ janvier kalo tile 19 san 1946 san ka na se san septembre kalo tile 22 san 1960 san 14 kalo 8 ani tile 3 a y'o de kɛ ISRDA secrétaire général la kɛba yana ala ka s'a ma ala ka wele ka s'a ma Modibo Keyita conseil ni o ye présidentiel tubabuw fɛ yen a y'o kɛ novembre kalo tile 6 san 1957 ka taa bila avril kalo tile 14 san 1958 kalo 5 ani tile 9 a y'o de k'o la a bɔlen ko sa farafin foyi ma bila o jɔyɔrɔ in na tuguni sous-secrétaire d'État ɲɛ min f'i ɲɛna outre-mer a y'o fana kɛ juin kalo tile 12 san 1957 ka taa bila septembre kalo tile 30 san 1957 kalo 3 ani tile 18 députéya a y'o kɛ n'o ye Faransi députéya ye san 1900 janvier kalo tile 19 k'a daminɛ san 1956 la ka na se juillet kalo tile 15 san 1959 san 3 kalo 5 tile 26 a y'o de kɛ o la min ye Soudan français o jɔyɔrɔ fana na a y'o fana kɛ ka kɛ ni ani waati min a taara Kati ni Bamako tɔgɔ la o la sa 4e république o 5e république o kɛba a y'o baara bɛɛ lajɛlen kɛ a ka politique jɛkulu min tun bɛ n'a ye baara k'o la o ye UDSR ye min ye ISRDA Mamadu Konate ale ka miirina dɔw ye Modibo bangena juin kalo tile 4 san 1915 Bamako yan Soudan français de kun a waati a fatura mai kalo tile 16 san 1977 ka taa a si to san 62 la min ye fatuli o kɛra Kampala ale kɔnɔna na Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya tali ale de wuli ka jɔ kɛ n'a ka parti politique ye n'o ye ISRDA ye ka se k'o sɔrɔ a bɛ fatu kuma min kɛba muso 2 de b'a bolo Mariam Traoré ani Fatumata Jallo Modibo Keyita silamɛ tun don a tun bɛ seli an bɛ se ka min fɔ bi ka kɛ ni 16 mai n b'a dɔn k'a fɔ kɛba nin kun y'aw fana ka tɔgɔla don ye dɛ n'i ma fili fleur tɛ da aw kɔ dɛ premier ministre de bɛna n'a da wa président de bɛna n'a da wa ɲinan ta in kɔni an b'o dɔn fɔlɔ nka an kɔni b'a dɔn ka ban président premier ministre ala ka sɔrɔ ka taa se sɛbɛn la n b'a dɔn a bɛ kɛ ten n'ale tɛ président de b'a kɛ a bɛ kɛ sɔgɔma de ni premier ministre y'o da ka ban an na tila ka o ja yira mɔgɔw la yanni an ka bɔ kɛnɛ kɔnɔna na anw b'a fɛ ka min fɔ sɔgɔmada in na ka kɛɲɛ ni Modibo Keyita ka
san 48 soma yɛlɛmali ye keba o de tun ye nin ye sɔni sisan bɛ don kibaruya tɔw la. Ayiwa keba an b'a fɔ sa ngo Modibo Keyita ale kɔni ale ɲɔgɔnna sɔrɔ ka gɛlɛ dɛ nka a ɲɔgɔnna ma ban sabula jamana ko la bɛɛ lajɛlen bɛ i ta de kɛ a tun bɛ dugawu kɛ sa halisa ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma jatigɛ o tun bɛ ko bɛ dugu kɔnɔna na Gabiro kɔnɔna na ka sababuya kɛ min ye Bamanjuwale kɛbaa dɔw ye nin kalo tile 14 olu kɔnɔna na sa ka fan bɛɛ kɛ mugukan ye waati min na maaw jatigɛlen don nin bingalikɛla ninnu ka mugukan kɔrɔla la tuma min na fɛn o fɛn bɛ yen n'u bɛ se k'o salo ka taa n'o ye o y'o ta kari dɔ bɛ yen n'o ye kamiyon o y'o jɔ o kɔnɔmaw k'olu sɛbɛkɔrɔ dasi ka sɔrɔ k'olu bolofɛnw bɛɛ lajɛlen minɛ o la kibaruyaw y'a yira fana k'a fɔ ko min ye alimami ani misiri wɛrɛla min bɛ Kina Kimi n'o ye Tɔndiba Jali ye olu fana kɔni sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔla maa ninnu fɛ u ka wulikajɔ kɔnɔna na Gabiro n'o bɛ Gawo marabolo kɔnɔna na Motikaw olu fɛ dusukasi bɛ keba u ka jɛgɛ sugu a bɛ fɔ min ma sa ko digi tasuma taara ni ale bɛɛ lajɛlen ye duguta mɔbili dɔ de sa o de nana ka na jɔ sitɛrni dɔ kɛrɛfɛ n'o ye sitɛrni tajitalan ye keba o de fana kun ni station dɔ bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ a yirala sa k'a fɔ ko ta fila in kɔni tugulen ɲɔgɔn na a ko ma bɔ foyi fɛ maa kɔni ni ma to a la nka fɛn minnu tiɲɛna a barika ka bon sabula sapeur pompier ye ji fili fo ka t'u kɔja kak tasuma a ma se ka faga joona sabula taji don a yirala sa k'a fɔ ko min ye taji in ye n'o ye station in ye ale ni sitɛrni fila ngalamulen ɲɔgɔn na ka taa fara jɛgɛ mɔbili dɔ kan ye k'a ko ma nɔgɔya cogoya si la keba maaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko min ye butigi 20 fo ka taa se 30 ɲɔgɔnna ma jɛgɛ feere butigi olu bɛɛ lajɛlen jenina ko senfɛ foyi tun tɛ kɛnɛ in kan ye min ma jeni bi dugudenw olu kɔni bɛ dusuma kasa la kosɛbɛ sabula yɔrɔ in a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Moti dugu ale sɔrɔ hukumu kɔnɔna na min ye Moti ɲɛmaaw ye o kɔni taar'u ɲɛda kɛnɛ kan ka yɔrɔ in lajɛ nka dusukasi ani kɔnɔguwan o de bɛ maaw la a yɔrɔ la bi bi na keba an ye min fɔ station ko la o don taji ala k'a n'a cɛ janya yɔrɔ biko tɛ an y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ngo station jɔba min bɛ ka kɛ u ka fɛɛrɛ tigɛ a la e k'a lajɛ station sitɛrni falen tasuma wulilen o bɛ se ka kunbɛn cogo di jɔn de bɛ se k'o kunbɛn ale ma kɛ ala faranga ye minɛnw de tiɲɛna mɛ minɛnw minnu fana tiɲɛna maa dɔw fana ka dayirimɛ de sirilen n'o la fo an ka maa minnu bɛ yen ni mara bɛ u bolo u ka kow jateminɛ adamaden de sɔrɔ ɲɔgɔn n'a de tɛ sɔrɔ minɛ n'adamaden tiɲɛna o y'a bannen de o la station jɔkoba in hali dugubaw kɔnɔna na o k'a jateminɛ e k'a ta anw ka yan ka taa waraka yɔrɔ la ko station 60 ni kɔ de b'o yɔrɔnin kɔnɔna na keba a bɛ ni kana ca n'an siso ye wa i b'a fɔ k'u bɛ concurrence la misiriw de nɔfɛ sisan u ɲɛ tɛ n'a ye misiriw kɛnɛjɛ n'u m'a fɔ k'u bɛ taa station jɔ ye ɲɛmaaw k'a lajɛ station ko in u ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la koyi u ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la bi u ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la sini n'an bɔra yen an bɛ na premier ministre kunungo munumunu salo tun bɛ ale bolo salon ko sanji ko n'o ye maaw ɲɛji bɔ premier ministre ko ɲinan ta ko an k'an jija k'a ka kɛ sanji ye sanji min bɛ maaw mago ɲɛ min ye général de division Ablaye Mayiga ye ale ye ni laseli kɛ kunungo waati min na sa baara min bɛ yen n'o o ye jitɛmɛ siraw olu bɔli ale ni dingɛw bɔli Bamakɔ kɔnɔna na ɲinan san kɔnɔna na baaraw kɛra kunungo mɛ kalo tile 15 a yira sa k'a fɔ ko kɛnɛ kan ye jateminɛw ni kimɛliw ye min yira keba salongo samiya a lamɛn ka ɲɛ dɛ salongo samiya a ye tiɲɛni min kɛ tiɲɛni bɛnna 729 de ma sanji ye tiɲɛni min kɛ maa ba 436 olu de ka yɔrɔw dafirila maa ba 465 226 Guala
o gwari kɔni bɛɛ lajɛlen olu ye degun sɔrɔ cɛw minnu bɛ gwa ninnu kɔnɔna na o ye maa 123 132 ye musow ye maa 135 481 ye min ye denmisɛnnin minnu b'a la keba o ye maa 206 443 olu de degun sɔrɔ denmisɛnninlakaw la taari min tiɲɛna taari 195 845 taari la balo tun bɛ minnu kan o de tiɲɛna maa min ni tora la gouvernement ka jate la keba o ye maa 95 ye olu de ni tora waleya ninnu senfɛ nin ye an ka dugumisɛnw n'an ka dugubaw kɔnɔna salongo sanji ye tiɲɛni min kɛ premier ministre ko fo fasoden ɲumanya waleyaw ko bɛɛ lajɛlen kan k'o k'u ta la ye an ka mana finman minnu bɛ yen ko mana finmanw fana ko olu bɛ ko in tɔ bɛɛ lajɛlen juguya an bɛ ji min mana minnu na o an bɛ boisson mana minnu fɛ o an bɛ mana fɛn fɛn fili a bɛɛ lajɛlen degun barika ka bon yaasa sa min kɛra salon o ɲɔgɔnna kana kɛ jamana y'i bolo don a jufa la ka sefa wari miliyari 2 buruburu 66 keba k'o bɔ jamanakuntigi ale fɛɛrɛ min fɔsa n'o ka sigi sen kan yaasa ka se ka nin baara ninnu kɛ o la sa min ye dingɛba minnu bɛ bamakɔ kɔnɔna na u bɛna na mɛtiri 131 u bɛna na o de bɔ min ye 235 o ye dingɛnjiniw ye o janyaw ye u y'a yira sa ko baara in kɔni n'o ye baaraba in ye ale daminɛna kunungo min ye bamakɔ premier ministre ale taara ɲɛ d'a ka woyowoyanko yɔrɔ la ji bɛ se ka tɛmɛ cogo di ji tɛmɛtɔla bɛ se ka siri cogo di fɛɛrɛ wɛrɛ fana kibaru y'o fana sigi sen kan yaasa min ye ji ye n'ale kɛra k'a ti sɔn sira wɛrɛ fana ka sɔrɔ woyowoyanko fanfɛla la o ka lajɛ a ko ministre ma n'o ye Mariam Tangara ye n'a bɛ Dumuyalakaw ka sigi la keba ko n'a y'a ja a ka yɛlɛma chantier in na dɛ ko n'o tɛ ko don o don ale premier ministre jigintɔ a yɛlɛtɔ a bɛna n'a lajɛ ko chantier in a kana kɛ bolokɔfɛ chantier ye a k'a kɛ don o don a sen nɔ kunbere nɔ a ka chantier in kɔlɔsi fo ka taa se a baara banni ma wa fana ko a bɛ muso fo a ye waleya min sigi sen kan n'o ye ɲɔgɔndan ye kinw ni ɲɔgɔn cɛ jɛya ko ta nasira la Bamakɔ ani Kati premier ministre ka kuma kuncɛ la sa a y'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min ye bɛɛ ye bɛɛ k'i cɛsiri saniya walew la ko n'an b'a fɛ ka lafiya n'an b'a fɛ ka yɔrɔ jɛlenw sɔrɔ an yɛrɛ k'an sen don an ka yɔrɔw jɛli la an kana to kɔfɛ k'a fɔ k'an bɛ maaw bila o la a ye hakililajigi kɛ sa k'a yira k'a fɔ ko min ye jamanakuntigi Asimi ye ale de ko ka nin fɛɛrɛ ninnu sigi sen kan joona ko gouvernement ka ɲɛ sɔrɔ ko in na o de la salon ko waleya cɛjugu ninnu kɛlen tuma min na ni ji ye tiɲɛniba kɛ olu ye a ɲini sa k'a yira k'a fɔ sa ko Mali bɛ degun kɔnɔna na sefa wari miliyari 4 jamanakuntigi ale kun ko k'o bɔ wagane kɔnɔ k'o di baara ka se ka kɛ n'o ye premier ministre a taara woyowoyanko la Sabalibugu kura ni Kati ɲɛda yen baaraw fana ka keba min ye général de division Ablaye Mayiga ye woyowoyanko la sa a yirala k'a fɔ ko bi sira min n'i b'o dɔn n'a bɛ f'o ma ko route nationale 5 n'ale bɛ sigida 4nan kɔnɔna na o janya ko k'o kɛrɛfɛla la keba min ye kilomɛtiri 6 ɲɔgɔnna o fana ka dilan ni woyowoyanko sira in an bɛ tɛmɛ min fɛ ka taa Sibi n'o kɛra k'o ti sɔn ji tɛmɛsiraw k'olu dilan fan wɛrɛ fɛ kilomɛtiri 6 la dingɛbaw k'olu dilan min ye ji se ka sigi yɔrɔ min na o ko k'o baara kɛ o ɲɔgɔnna kelen ko k'o fana kɛ Sabalibugu kuranin na n'i tɛ Sabalibugu kuranin dɔ keba a fɔ min ye 3e pont dugumana na k'a daminɛ sa fo hôpital du Mali la a ko k'o baara ɲɔgɔnna fana ka kɛ yen min ye baara in ye sa a kɛ kun ye salon na sini ni salon ko ji ye degun min se yen yɔrɔ maaw ma nka a tɛ taa yɔrɔ kari kɔ u y'a yira sa k'a fɔ ko baara min daminɛna ko ministre ko daga sunɔgɔ banna fɛ yen min ye Mali sirabako ministre ye ale ni ministre min bɛ sigida la sanuyali kunna ani yiriwali kuntalajan k'u k'u hakili to nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen na Misabugu ale ni woyowoyanko o donda la keba ko baara ninnu k'a bɛɛ lajɛlen a musakaw sefa wari miliyɔn 150 o de donnen o la tile 45 baara ninnu kan ka k'o kɔnɔna na direction générale des routes ale bilalen don a kunna musaka a bɔra jamana wagane kɔnɔna na u ka jɛkulu minnu bɛ anu ka baara bolo minnu bɛ sa k'a ɲininen don u bɛɛ lajɛlen fɛ u ka se ka sigi ka nin baara ninnu k'a larawuli joona a bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na premier ministre ko jɛ tɛna na kɛ ni min ye keba ko ye ka nin ko ninnu to tan dɔrɔn ka bɔ yan dɔrɔn ka t'i sigi i ka bureau kɔnɔ k'i kɔ don a la ko ale bɛna f'i kɔ a bɛ gɛlɛya dɛ ɲɛfɔli bɛ k'a ko la dɛ keba
ako fana ko min ye manako ta fanfɛla ye i denw ka dugu Numumbugu k'u bɛna na mana bayɛlɛmali mana bayɛlɛmali izini dɔ k'u bɛna na o sigi o yɔrɔ la yaasa mana fɛn fɛn bɛ yen u ka salo ka taa ka t'o bayɛlɛma Numumbugukaw fɛ yen k'u bɛna na dɔ bɔ gɛlɛya la premier ministre y'a yira fana k'a fɔ ko a b'a ɲini mɔgɔw fɛ maa ka n'i sigi ka maaw lajɛ ji bolo wa bɛɛ lajɛlen k'i ka yɔrɔ saniya yaasa an bɛ se ka bɔ nin degun ninnu olu kɔnɔna na cogo min na keba ayasi douane maaw olu bɛ lajɛ la an fɛ yan lajɛ in yɛrɛ kun cɛra kunungo Aliseni Sanu ale ka yamaruya kɔnɔna na sabula ko ɲɛmaya tun bɛ an ka douane directeur ba bolo n'o ye inspecteur général de douane Amadu Konate miirinaba min bɛ ale la sa o de ye k'a fɔ tiɲɛ don anw tun bɛ CEDEAO de la koyi an tun bɛ CEDEAO baara la min ye douane bɛɛ lajɛlen ni CEDEAO tun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Mali Burkina Niger baarakɛminɛn min bɛ CEDEAO bolo an n'an tɔgɔ tigɛ ka bɔ o la pewu k'an yɛrɛ ta sigi sen kan an bɛ se cogo di la sa an jamana saba k'an bolo di ɲɔgɔn ma o de la min ye inspecteur général de douane Amadu Konate n'o ye Mali douane directeur ba ye farafinna an fanfɛ bolo ani diɲɛ seleke naani douane o ɲɛmaa dankan fana don a ko sa ko nin baara in k'a ti ɲɛ fiyewu miirina minnu tun b'u bolo kuma jan u k'olu bɛɛ lajɛlen bɛndɛgɛmɔ k'a kɛ douaneba kelen ye n'a ma ɲɛ ko jamana sabaw ɲɛmaaw y'u bolo di ɲɔgɔn ma o fɛɛrɛ fana ka tigɛ Aliseni Sanu kɛnɛ kan yen ale fana y'a yira sa ko jamana ɲɛmaaw olu ye miirina min sɔrɔ ko ta nasira fɛ a y'o ɲɛfɔ a y'a fɔ douanelakaw ɲɛna sɛbɛn fɛn fɛn bɛ yen n'olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don ɲɔgɔn na joona jamana saba in ka nin baara daminɛ u k'o sigi sen kan a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa mafalen minnu nana ka na nin baara ninnu kɛ douanelakaw tɔgɔ la inspecteur général de douane Amadu Konate n'a ka cɛdenw k'u jija keba nin ko in ka se ka teliya sabula sɔrɔ ko a baara si tɛ se ka taa douanelakaw kɔ baara kuncɛli la sa Aliseni Sanu a y'a yira sa ko a ye wasa sɔrɔ baara la douane ɲɛmaa ko k'a fo a ka timinanja ale ni douane tɔw bɛɛ lajɛlen inspecteur général de douane Amadu Konate ale yɛrɛ tun ye jɔrɔna min fɔ o jɔrɔna ko o bɛna na ban sabula fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ma an yɛrɛ ka Mali subahana mansin baarakɛlaw bolo bi min bɛ se ka nin ko in teliya yaasa AES a fana k'a ka cakɛminɛnw sɔrɔ a ka hakɛw bɛ jate cogo min a bɛ se ka baaraw kɛ cogo min garisigɛ fa ye min ye keba nin ko la i b'o dɔn wa bi bi in na min ye an ka douane directeur ye n'o ye inspecteur général de douane Amadu Konate diɲɛ seleke naani yɛrɛ douane soba o kɛlen don ka ɲɛmaaya min sigi farafinna anw fanfɛ bolo fɛ yan o ɲɛmaaya b'ale bolo sɛbɛnw falenni na a bɛ komi ni an bɛna lɛtiri cɛ an yɛrɛ ma Amadu de b'a bɛɛ ɲɛnabɔ o i ɲɛ bɛ nin hali CEDEAO mɔgɔ ninnu u ka ɲɛmaa ye Amadu de ye koyi yɔrɔ o la kɔni o sɛbɛnko tɛna gɛlɛya o donc min ye Konatekɛ ye a ye dileki don a kan na ka sɛbɛn ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ k'u yira ministre la kunungo a ko n'a ye n ja sisan n b'a susu an ka ɲɛmaaba ka mail kɔnɔ sisan ka tila k'a papiyew bɛɛ lajɛlen kɛ donc baara min bɛ senna bi yaasa douane ka se k'u bolo ɲɔgɔn ma keba bɛnkan sɔrɔla min ye jamana sabaw ye Mali Burkina Niger u bɛɛ lajɛlen sɔnna u ka se ka u bolo di ɲɔgɔn ma sɛbɛn la teliyali o tolen don an ka douane ɲɛmaaba bolo n'o ye inspecteur général de douane Amadu Konate a n'a ka cɛdenw u ka se ka wuli ka jɔ kɛ joona yaasa AES a douane bɛɛ lajɛlen ka file fiyɛ cogo kelen na maaw ka minɛ cogo kelen na sɔngɔw bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen hakɛw bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen bɛɛ lajɛlen ka se ka i ta sɔrɔ i ka jamana hakɛw o hukumu fana kɔnɔna na o ka ye a ko fana kɔnɔna na u ni jamana wɛrɛw fana ka dantigɛli bɛ kɛ cogo min o bɛɛ lajɛlen bɛna na kɛ sɛbɛn in kɔnɔ bɛɛ bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na baara ale kun cɛra kunungo Bala Tunkara ye kɔrɔ duman fɔ an kun ye dɛ keba Bala Tunkara n'a ka kɔra an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn minisiri min bɛ sifinw ka ko kunna n'o ye an yɛrɛ tɔma ye Abdul Kasim Fɔnba ale kɔni wulila sa ka sifinnakaw wele ko kuma na aw tulo tɛ jamana kuma na wa aw tulo t'a la fɛn min bɛ senna jamana kɔnɔ wa a ye na ya an k'an sigi an ka kuma kibaw de senfɛ a ye Mamani Nasire fana wele k'a fɔ ɲɛna ko kana ɲɛfɔli kɛ denmisɛnninw ye parti politikiw cili mun de bɛ a la sifinnakaw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye baara jumɛn ni baara jumɛn bɛ se ka kɛ u bolo min ye minisiri Fɔnba ye a ye dantigɛliw kɛ minisiri délégué ale ye ɲɛfɔli kɛ fɛɛrɛ minnu sigira sen kan sifinw ka ɲɛmaa n'o ye Sori Sise a ko faamuyali kɛra baara la min ye a ko tɔ ye o bɛ olu bolo kɔmasegin k'o kɛ u ka tɔndenw ye Mali fantan ani naani olu na o wuli ka jɔ kɛ o baara ɲɔgɔnna kelen o kɛra Asaba Jalo fɛ yen ale fana y'a ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu bɛɛ lajɛlen maa maa bɛ baara k'a fɛ yen a y'a bɛɛ lajɛlen wele keba kunungo min ye Asaba Jalo ye a ko k'u ka bila u kunna ko partiw cira nka maa maa bɛ yen ko politiki jɔyɔrɔ y'i se jɔyɔrɔ la
ale u tɛna se olu tigilama ma u b'u ka baara kɛ fo ka taa se waati min ma min ye minisiri ye a y'a yira fana k'a fɔ ko baaraba minnu bɛ sen na olu bɛɛ lajɛlen na to sen kan nin waati in na o bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ kununko kiba min ye CSRF ye u ma tila olu panu la ka ban sisan u bɛ ka taa CESCOM la Asaba Jalo a n'a ka maaw ko fo jamanakuntigi ka ko hukumu kɔnɔna na min ye CESCOM ye Bamakɔ taw minnu bɛ degunba kɔnɔna na k'u na courant di olu bɛɛ lajɛlen ma n'o ye panneau solaire ye u bɛ se ka bɔ degun kɔnɔna na cogo min kununko a baaraw daminɛ n'Ala sɔnna ma wula fɛ an na tila ka ji dɔw sɛnɛ kan sangaw fɛ yen u ye kalan sigi sen kan kalan min bɛ tali kɛ maire lakaw olu ka ko la min ye san maire ye olu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan sa mara kama bɔli hukumu kɔnɔna na yɛlɛma mun kan ka kɛ ni u kan ka ko yɛlɛma maire lakaw bolo o baara bɛna kɛ cogo di u jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye ADER Segu ale ye dɛmɛ kɛ ale ni projet pro ADD yaasa min ye ni maire laka ninnu ye olu bɛ se ka nin baara kɛ cogo min mairie secrétaire général ale yɛrɛ tun bɛ ko in kɛnɛ ka kalanko in na a y'a ɲini u ka tɔnw u ka mairie baarakɛlaw fɛ u ka nin ko in faamuya sabula baara min don a ma nɔgɔn kosɛbɛ nka ni i y'a ko taabolo ye a sɔrɔ kan ka na cogo min na yɛlɛmali kan ka kɛ cogo min na u bɛna n'o bɛɛ lajɛlen faamu Kulukorokaw fɛ yen u ye Minandi Keba n'o ye kiti ye kiti min b'a to sa denmisɛnnin 6 olu bɛ se ka bolomayɛlɛma baaraw kɛ u yɛrɛ ye u kɔni tun ye ɲɛbila kalangu kunna ka ɲɛfɔli kɛ u ye maa minnu don sa mansin minnu bɛ yen n'olu ye sɛnɛkɛminɛn mansinw ye u bɛ se cogo min na k'olu larawuli kura ye min ye nin denmisɛnnin ninnu ye sa olu ka sigili sen kelen kan sa a yirala sa k'a fɔ ko kɔni ko u na nin baara in ale faamu baara in yɛrɛ hukumu kɔnɔna na sa a yira sa k'a fɔ ko min ye sefa wari miliyɔn 1 ani 60 o de donna la yaasa baara in bɛ se ka sigi sen kan cogo min na sisan an bɛ taa Seko ani Dɔnko ale gun kan. Eka wuli kija Seko ni Dɔnko Maliba kɛra anw ta ɲina kɛra an saɲɛ Keba Seko ni Dɔnko gun kan an b'a yira o la sa k'a fɔ AES IMU sɔrɔlen kɔfɛ min ye ministre Mamu Dafe ale bɛna wuli ka jɔ kɛ ka taa Burkina ani Niger yaasa ka taa IMU di o jamanakuntigiw ma o hukumu kɔnɔna na sa baara minnu bɛ yen n'o olu kɛra n'o ye jɔnjɔn in ye ale bɛna kɛ cogo min na jamanakuntigi a ye sɛbɛn d'a ma ale ka t'o di o jamana ɲɛmaaw ma yaasa don kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛna fɔ IMU bɛna fɔ don min na an bɛɛ lajɛlen k'a mɛn k'i to yan a bɛ kɛ komi n'a sɔrɔ i bɛ Ɲame a bɛ kɛ komi n'a sɔrɔ i bɛ Wagadugu u bɛɛ lajɛlen b'a dasi ɲɔgɔn fɛ don kelen n'o bɔra yen sa IMU yɛrɛ kalan kan ka kɛ mɔgɔw kunna cogo min na ka taa kalanso la cogo min na u bɛna n'o bɛɛ lajɛlen fɔ kununko min ye Kari Danbele ale tɔgɔla kalanso kɔnɔna na ENSUP la sa a yira k'a fɔ ko barosigi kɛra barosigi bɛ tali kɛ miirina kura min n'o sɔrɔla jamanakuntigi fɛ n'a bɛ f'o ma ko faso sifinso denmisɛnw ka kalan an ka tabiyaw n'an ka taabolo n'an ka maanifinya kɛcogo la o kɔni kɛra barosigi kɛrɛnkɛrɛnnen ye min sigira yɛrɛdɔn kan kununko Bamakɔ Kari Danbele ale tɔgɔla so kɔnɔna na ENSUP la minisiri minnu tun b'a kɛnɛ kan o ye Mamu Dafe ko tigi ale yɛrɛ ye Burema Kansa ye dɔngɔnɔ faama ale fana tun b'a kɛnɛ kan n'ale ye sanayɛlɛ kalanso ni ɲinini minisiri ye ka taa fara an ka kalanko minisiri kan n'o ye Dr Amadou Sisavane ye olu tun bɛ yen sifinso in Keba a kɛkun ye ɲinansan kɔnɔna na sa denmisɛnninlakaw u bɛ se ka kalan an ka taabolo n'an ka tabiyaw la cogo min yaasa ka se ka barodatigɛ kɛ sa min ye Mamadi Keyita ye n'ale ye kalanfa ye ngo ko hukumu kɔnɔna na ale ye yɛrɛdɔn o baabu kɛ yɛrɛdɔn baabu in ye tali kɛ min na sa ka ɲɛfɔli kɛ faso sifinso a kan ka kɛ cogo min ye Mamu Dafe ale y'o ɲɛfɔ minisiri filaw kalanko ta lasira la olu jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun ye a kɔnɔna na yaasa baara in ka se ka kɛ ka ɲɛ olu fana ye dantigɛli kɛ a yira sa k'a fɔ ko laɲini ye min ye maliden kura o ɲinini don yaasa baaraw bɛ se ka ɲɛ cogo min maaya dulonmaw adamadenya taabolo an ka tabiyaw n'an ka kɔrɔlenw n'an ka danbew an ka kanw ani an ka baara kɛcogo k'olu bɛɛ lajɛlen don ba la yaasa an ka denmisɛnw an bɛ se k'u lamɔ cogo min an ka lamɔ cogo la faamuya ka se ka sɔrɔ o la an ka datɛtugu maa wɛrɛw fana ɲɛ Keba baara in kɛkun ye o ye n'Ala sɔnn'a ma
min ye sifin so ye sa nin baro sigi kun fɔlɔ in kɛlen kɔfɛ u kan ka se ka a baara tɔ kan ka boloda yɔrɔ mun na k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ n'an bɔra yen segukaw fɛ yen sini sufɛ nɛgɛ kanɲɛ 20 waati centre kɔrɛ kɔnɔna na Seko Buwarɛ ale bɛna taa bɔ u ye ja min don sa ale ja kɔni min bɛ bɔ télévision de kan Sɛkumari Sisoko a yɛrɛ na kɛ kɛnɛ kan ye ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye Seko Buwarɛ in na a ɲininen don bɛɛ fɛ bɛɛ ka taa kɛnɛ kan Seguka bɛɛ lajɛlen ka taa fufu don sara foyi tɛ bɔ a la n'i sera kɔrɛ la Sebugukaw fɛ yen i bɛ se ka taga min ye Seko Buwarɛ nin ja in ni gima b'a la a n'an ka ɲɔgɔlɔnbɔla caman ɲɔgɔlɔnbɔla denmisɛnninw fana caman b'a kɔnɔna na ka se ka taa lajɛ a bɛ tali kɛ min na ka se ka faamuya n'a banna fana Sɛkumari Sisoko yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan ye aw na ɲininkali kɛ ale fana na ka se ka faamuyali kɛ kow bɛɛ lajɛlen na kiba sisan an b'an kunda CICB kan CICB kɔnɔna na sa premier ministre ale ye ɲɛfɔli daminɛ ye min ye baara min b'a bolo ɲinan san ani san wɛrɛ kɔnɔna na n'o y'a ka baarakɛ binan ye taabolo 8 kiba o de bɛ sɛbɛn in kɔnɔna na a musaka kan ka bɛn min ma wulikajɔ kan ka kɛ cogo di fɛɛrɛ minnu bɛna sigi sen kan bi a bɛna t'o ɲɛfɔli min b'an ka bɛn nɛgɛ kanɲɛ 11 ma n'o banna pewu tuma min ntɛnɛn don CNT maaw olu bɛ ɲininkali kɛnɛ sigi premier ministre b'u jaabi n'o banna u bɛ ɲininkali filanan fana kɛ u bɛ sɔrɔ k'a lajɛ k'u bolo kɔrɔta ye n'a kan ka baara kɛ ni sɛbɛn ye n'a man ka baara kɛ ni a ye an bɛna nin bɛɛ lajɛlen na tɛmɛ an ka bɔlɔlɔ sira fɛ a bɛ se k'a faamu cogo min bi taa k'o jɔ yan n'Ala sɔnna a ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 18 waati kibaruya wɛrɛ min bɛ k'olu da tulo kan Ala ka tile hɛrɛ caya Ala ka sabali ɲuman k'an ye sini kɛnɛ laban ɲuman Ala k'a d'an ma juma timɛko ɲuman Ala k'a d'an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu ɗum warata de o koni